Bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus.
L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B. Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Festival Grillade de Volaille ne ni y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin ta ko fɔlɔ in a bɛ daminɛ nɔvɛmburu kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o teremani a ye wili joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari da i bɛ wari da nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛbɔ yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Bamexi ale bɛ kuncɛ bi an ka jamana kɔnɔna na ni ala sɔnna a ma kuncɛli baara o kan ka kɛ i n'a fɔ a daminɛna yɔrɔ min minisiri caman nana Nigeria minisiri ale tun bɛ yan kunu min ye Irisiw ka minisiri dankan ye ale fana tun bɛ yan Bamexi yɛrɛ a kurumbo karili a n'a sinsinni ni a sigili sen kan maramafɛnw ka tɛgɛlajɛ kɛ o kɛra kunungo Kulukorokaw fɛ yen tribunali ale k'i ɲɛsin dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ma ka kɛra ni Cour des comptes sigili ye kunungo sariyatigiw ka kalanta baaraw kɛra hukumu kɔnɔna na Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnna Cour suprême ale kɔnɔna na président ale tun bɛ yen min ye chauffeur minnu fatura ka u denw to olu bɛna don bɛrɛ la minnu joginen don sa olu fana bɛna sigi sen kelen kan 20 wari kura wɛrɛ tara ka di EDM maaw ma u ka se ka baara kɛ ni a ye bi ye juma ye novembre kalo tile 14 san 2025 aw bisimila Jani ale ka kunnafoniw kɛnɛ kan.
falai bi sɔgɔma bi don in silamɛ diinɛ maaw bolo falai bi ye lahɔrɔma don ye bi ye dugawukɛ don ye bi ye sarakabɔ don ye bi ye batominɛw don ye bi don in minnu bɛ silamɛ diinɛ yɛrɛ matarafa kosɛbɛ u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ don fana don sabula morikalandon ni fɛnw tɛ kalan kɛ bi ka sabu kɛ dɔgɔkun kuncɛli alamisa olu fɛ yen falai bi don in fana sali tɛ san ka don gansan tɛ mali kɔnɔ bi dɛ novamuru kalo tile 14 san 2023 a kan ka maa hakili jigi a kan ka maa miiri a kan ka maa taasi a kan ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen bi n'olu ko jamana ka lafiya ka basigi a kan ka kɛ olu sewako ye falai i ye n bolo bɔ jɔnni bolo cɛncɛn fuga yiri surumanw tilebilen min ye ka taama i ni maa ti bɛn kilomɛtiri bayirika falai an bɛ kidali san 2023 novamuru kalo tile 14 wolomasiri tabaw u sera ka don kidali kɔnɔ falai bi sɔgɔma an yɛrɛ bɛ taasibila kɛ falai denmisɛnnin caman bɛ yen an n'u tun bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ nin ko in daminɛ kɛlɛ in na u tora a la falai surasi ɲɛmaa caman bɛ yen u ka wulikajɔ n'u ka miiri n'u ka cɛsiri o tun ye nin kidali sɔrɔlen nka a ma kɛ olu ɲɛna falai surasiw fana ka taabolo gendarmew ka taabolo gardiw ni polisiw ni a tɔw bɛɛ lajɛlen u ye sɛgɛn min kɛ kidali kɔnɔ u ye ɲani min kɛ kidali kɔnɔ u ye degun min sɔrɔ kidali kɔnɔ kɛlɛba 5nan min sigira kidali o de kɛra an ka se sɔrɔli ye falai sɔgɔmada in na ka ji da fɛn dɔw sɛnɛ kan mali wolomasiri tabaw olu ni irisilaka minnu kun nana ka na an dɛmɛ falai olu ye baara kɛ baara min y'a to ni mali jamana sera ka don kidali kɔnɔna na ka bɛn ni novamuru kalo tile 14 ye san 2023 kɛlɛ belebele kɔfɛ kɛlɛ min daminɛna kabini ɔktɔburu kalo san 2023 ni a kɛlɛ gɛlɛyara kosɛbɛ sabula degun caman yera a la bamanci jɛkulu kun kɛlen don ka sira minnu da kun kɛlen don ka ja minnu da o ko kama o y'a to sa min ye wolomasiri tabaw ye olu yɛrɛ ye taabolo falen kɛlɛ in a daminɛna ni kataba 4 ye cogo min a taara laban ni o ye bi wa hali bi an bɛ yɔrɔ min kidali la kɔlɔsilen don falai waleya in n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kidali don ma kɛ don kelen sɔgɔma an wulila an taara an donna ye dɛ baaraw de sigira sen kan minisima taali anifisi minɛli wulikajɔ ni cɛsiri ka bɔ gawo dugu kɔnɔna na ka taa kunda kidali kan a labɛnw kɛra ka taa jateminɛ ka jateminɛ caman kɛ fo ka taa se kidali minɛli ma min ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔsilakaw u n'u dɛmɛjɛkulu n'o ye irisilakaw ye falai u ye fɛɛrɛ caman de bila sen kan yaasa kidali dugu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ko in a kɔlɔlɔntan tɛ se o se n'i y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ degun bɛ ye a la fɛnba damadɔ kɛra falai ka kɔn min ye kidali minɛli ye o ye bɛri ye o ye anifisi ye o ye tunbutu n'a lamini bamanci walejuga wale kɛbaa kun kɛlen don k'u sinsin yɔrɔba minnu kan armée a sera ka se sɔrɔ ka se ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ sira la pewu min ye kidali taga ye maa ninnu ka marayɔrɔw u ka bolomanafulaw bɛ mara yɔrɔ min na u ka nafolo bɛ mara yɔrɔ min na u kun kɛlen don k'u sinsin yɔrɔ minnu kan yaasa n'a ko nana gɛlɛya kidali kɔnɔna na u na wuli ka jɔ kɛ falai armée ye nin bɛɛ de susu ka nin bɛɛ bin dɔɔni fo ka taa se kidali dugu kɔnɔ k'a daminɛ san 2012 san falai kidali dugu mara bɔra mali gouvernement bolo pewu min ye bamanci walejuga wale kɛbaaw ye ansardin ni akmi olu de tun bɛ dugu in kɔnɔna na marisi kalo san 2012 olu wulikajɔ min nana kɛ ko wulikajɔ min n'o o sigira sen kan faransi fɛ serval o y'a to olu ye dugu bila pewu ka taa k'a to min ye bamanci jɛkulu bolo n'o o ye burudamɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta ko ka mali tila
olu ye dugu in marali daminɛ fala ye mɛ kalo ale tile ale sanba fila ni mugan ani sanba fila ni tan naani mɛ kalo olu n'an ka wolomasiri tabaw kɛra ɲɔgɔn na fala ye jɔn ni jɔn tun bɛ ɲɛŋwɛ aseya MNLA MAA ale fila ye a bolofara kelen tun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye sɛma ale kɔnɔna na mɛ kalo tile mugan san 2015 Mali gouvernement ale bɛnkan tɛgɛnɔ bila bɛnkan na bɛnkan min sɔrɔla mun fɛ Algérie ale ni Faransi ale ni diɲɛ jɛkulu minnu bɛ fala ye olu farala ɲɔgɔn kan ka Mauritanie de bila ka na mara ka taali kɔfɛ gɛlɛya min yer'o la mɛ kalo la san 2014 o kɔlɔlɔ kɛra mun ye bɛnkan de kɛra ko min ye burudamɛ minnu bɛ Kidali kɔnɔna na olu ka to yen n'u ka marafa u k'u ka baaraw kɛ nka yan'o cɛ sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan Mali jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn cogo di o baaraw taara kɛ Algérikaw fɛ yen o wolola mun na u y'a fɔ ma sa ko accord d'Alger hali n'o y'a sɔrɔ bɛnkan kɔni tɛgɛnɔ bɛ bila jamana min kɔnɔna na o de tɔgɔ bɛ da sɛbɛn na nka anw ta in tɔgɔ dara accord d'Alger la fala ye o tɛgɛnɔ bilara siɲɛ 2 mɛ kalo tile 15 ani mɛ kalo tile 20 Bamanci jɛkulu fɛ n'o ye sɛma maaw ye k'a yira k'a fɔ k'u jɛra ni a ye juillet kalo san 2016 min ye gacha maaw ye olu tun y'a lajɛ sa k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka sɛma k'ale bɔ baara la pewu olu ye sigiyɔrɔw caman sɔrɔ nka fala ye kɛlɛ in tilara ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye maa si ma se ka min faamu sabula min ye gacha ye ale ye se min sɔrɔ a nana yɛlɛma ka k'a bolo degun ye sigi gɛlɛyara bolo Kidali kɔnɔna na kosɛbɛ u y'a ko fisa ni taama ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɔn k'a daminɛ san 2012 san na ka na se san 2015 ma Bamanci jɛkulu n'o ye sɛma maaw ye u n'u kɔladenw olu kɔni tun bɛ Kidali mara cogoya min ka di u ye u dungɔ n'u sago de bɛ kɛ maa ni k'i bɛ taa ye i bɛ yamaruya ɲini u fɛ wa n'i sera olu de b'i ka lakana sabati Kidali dugu kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ MINUSMA bɛ yen a nana ye k'a fɔ sa min ye accord d'Alger in yɛrɛ ye kabi fangadaraki kɔni nana kɛ ni Ibrahim Boubacar Keita bɔra fanga la maa minnu nana olu y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ accord ko la olu b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yaasa ka se ka u sigi sen kelen kan nka o bɛɛ n'a ta jɛkulu min kun sigilen don accord la waleyali hukumu kɔnɔna na ni o lajɛw tun bɛ kɛ Bamakɔ yan u y'o to sen na MINUSMA b'i sɔn min ye Faransi n'a kɔladenw n'a dɛmɛbaaw olu b'u sɔn Bamanci jɛkulu u bɛna su ani tile fɛn o fɛn bɛ fɔ u b'a unhun laminɛ n'u sera Kidali u b'a fɔ k'u tɛ hali kalata min bolodara n'o sigira sen kan san 2012 ko san 2022 k'u ka sɔn ma u ko petu ko fo a ka kɛ olu sago ye o la sɔrɔsi denmisɛn minnu ye fanga ta olu y'a ye k'a fɔ nin ko munumunu cayara olu nan'u jɔ yɛrɛ k'a fɔ k'olu yɛrɛ tɛ accord la tuguni fala ye MINUSMA yɛrɛ k'o fana ka kasa kuru a kun kɛra maa caman ɲɛna k'a fɔ k'o tɛna na ɲɛ sɔrɔ o MINUSMA ko in k'o tɛna na ɲɛ sɔrɔ Bamanci jɛkulu y'u to la fala ye ka bɔ sɛma la k'u tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ CSP min ye Itali ye ale kun nana ni musaka dɔ ye o musaka in duntogo senfɛ u y'o jɛrɛ sigi sen kan u yɛrɛ kun y'ala an ka jamana ɲɛmaaw wele furancɛla fanga in yɛrɛ kɔnɔna na ka taa Itali ka taa ko ɲɛfɔ ko yaasa baara in ka se ka kɛ nka a nana ye ko mun do fala ye k'a minɛ k'a dun foyi ti kɛ Kidali gouvernement y'i sama ka bɔ o fana na k'a t'o la bi a t'o la sini jamana fan o fan bɛ yen olu b'a wuli ka jɔ kɛ k'a ɲini o la sa fɛɛrɛw sigira kabini septembre kalo san 2023 ka jateminɛw kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan sɔrɔsiw fɛ u yɛrɛ lajɛliw kɛ ka filɛliw kɛ ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ dege karamɔgɔw nana minɛn dɔw sera ka sɔrɔ u ye cɛ 800 labɛn fala ye octobre kalo tile 2 san 2023 k'u kunda Kidali kan Kidali sira la fala ye ŋɔni fɔlɔ min bɛ u ɲɛ o ye ANEFIF ye nka yan'u ka se Clemsi tigɛli la jɛkulu ninnu kun kɛlen don ka t'u sigiyɔrɔ sigi a b'a fɔ ma ko checkpointiw armée y'o bɛɛ walo fo ANEFIS kɔnɔna na ANEFIS donni fala ye a kɛlɛ gɛlɛyara kosɛbɛ octobre kalo tile 7 min ye ANEFIS ye sɔrɔsiw ye yen minɛ a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka baaraw sinsin ka u ka labɛnw sinsin ka tila k'u labɛn kura ye kɛlɛcɛ kura ka bɔ Kidali min ye Gawo ka tila ka na u sɔrɔ yen fala o waati kelen kɔnɔna na o y'a sɔrɔ armée a kɛlen don ka mɔnɔbɔ kɛ a ye wulikajɔ kɛ sabula a tun b'a fɛ ka baara min sigi sen kan
o bɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ tesali ti tun minɛli b'a kɔnɔ agɛlɛ tun minɛli b'a kɔnɔ nka don min na minisma sɔnna k'i ka minɛnw cɛ pewu n'o bɛnna octobre kalo tile 31 ma bamanciwale kɛbaa minnu tun bɛ Kidali olu kari Kidali kan kɔnɔna fala ye kan belebeleba 2 o de bɛ Kidali fala ye kan 2nan in o de tun ye minisma dagayɔrɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko kan D ale de bɛ aéroport kɛrɛfɛla la kan fɔlɔ o de kan général Abdoulaye Soumaré ale bɛ dugu kɔnɔ Kuludu o kɛrɛfɛla la wa yen fana ko armée mun yɛrɛ armée reconstituée wa jumɛn de o de tun b'o kɔnɔna ye olu fana tun tɛ se ka bɔ e bɛ bɔ k'e bɛ patrouille kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɔ k'e yɛrɛ fana patrouille ye tuguni u tun bɛ bɔ nka minisma mɔgɔ de b'u la kɔlɔsi a tɛ se ka taa yan fɛ dɛ a ye dan nin yɔrɔ in na a kana taa yan fɛ dɛ u tɛ se ka foyi kɛ dugu kɔnɔ fala ye ko armée reconstituée olu fana n'u ka kɛlɛkɛminɛnw tun bɛ dugu in kɔnɔ yen se tɛ kɛ u ma u tɛ wuli ka jɔ u tɛ foyi ka foyi kɛ marifa min b'u bolo kisɛ tɛ a kɔnɔ armée kɛlen k'a ye k'a fɔ minisma bɔra bamanciwale kɛbaaw taara don min ye minisma ka kan kɔnɔ fala y'a don Kidali min se bɛ min na minan na bɛɛ y'i ta ka taa n'a ye ka so octobre kalo tile 2 bɔli kɛlen anefisi minɛlen kɔfɛ armée y'i ka labɛn sabati novembre kalo tile 2 k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko tɛ ɲɛ min kɔ u k'u kunda Kidali ka fala ye fajirida fɛ novembre kalo tile 3 n'a tile 4 Mali armée a ye gosili daminɛ ni a ka TPDw ye Kidali dugu ale sanfɛla la minisma sigiyɔrɔ kɔrɔ u ye yen da waloli daminɛ ni marifaw ye ale ni pankuruw ye min ye novembre kalo tile 7 Mali drone kɔni a ye minisma kan fan bɛɛ lajɛlen fɔ mɛ yɔrɔ yɔrɔ a y'a bɛɛ lajɛlen gosi maa maa kun jɔlen n'o ye bamanciwale jugawale kɛbaaw ye kan kɔnɔna yɛrɛ ye k'a to yen pewu ka yɛlɛma dugu kɔnɔ o la sa armée ale ye fɛɛrɛ sigi sabula o kun kɛlen don ka min ye dugujukɔrɔmugu don yɔrɔ caman na o ye kɛlɛ in Kidali donni gɛlɛya kosɛbɛ sabula k'a daminɛ novembre kalo tile 7 na ka taa sa tile 14 ma fala ye o bɛɛ kɛra munumunu salo la min ye donni ɲɛ bɛ ka ɲini a tɔ nana laban mun na oroboniw de bɔra fala ye orobow u y'olu de labɔ olu ka dugujukɔrɔmugu ninnu lakari ka sɔrɔ ka min ye mɔbiliba belebeleba minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ mini kasa dɔn n'u bɛ mini jateminɛ ka sɔrɔ ka olu ladon dɔɔni dugu kɔnɔ o la sa novembre kalo tile 14 sɔgɔmada joona fɛ armée a ye minisma kan minɛ fala ye kan minɛlen yɔrɔ min don i b'a dɔn k'a fɔ ko a kow ka ca nka o y'a sɔrɔ Kidalikaw tun bɛna ka na minɛnw ta kɔnɔna na ka taa n'a ye u ka so min se bɛ min na min bɛ se ka min ta sabula u taara ka minɛn caman to u taara ka fɛn caman de to hali u taara ka arme belebelebaw olu to kan in kɔnɔna na donc armée nana armée ma girin fɔlɔ k'i kɛ kan kɔnɔna ka fala ye a y'a ka jateminɛw kɛ yɔrɔ minnu na ni u kɛlen ka dugujukɔrɔmugu yɛrɛ don yen janfa bɛ fan o fan na u y'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ u n'u dɛmɛbagaw n'o ye irisiw ye ka sɔrɔ ka sigi fala ye o bɛɛ kɔfɛ explosion dɔ kɛra yen maa dɔw tora o ko senfɛ minnu tun taara minɛn ta la sufɛ k'an fan dɔ in fɛ nka armée ale ye o ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka tila ka ɲɛfɔli kɛ o la maa minnu ye o gɛlɛya sɔrɔ Kidali dugu kɔnɔna na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'o bɛɛ lajɛlen da sen kan yaasa dugudenw bɛ se k'a faamuya armée donnen sa k'a daminɛ novembre kalo tile 9 a n'a tile 10 su la fala ye armée ka gosili min yɛrɛ bonyana n'a bɛɛ ye bamanci jɛkulu tun ka maramafɛn minnu tun bɛ yen n'o tun bɛ agɛlɔk sira kan kosɛbɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni drone ye o kɔfɛ tuguni u tilara ka wuli ka jɔ bolo da tuguni novembre kalo tile 10 ni pankuru ye ani dugumacɛw ka bɔ anefisi k'u ɲɛsin min ye tesaliti sira ma directement k'a kɛ ko u bɛna don Kidali k'a sɔrɔ u ma Kidali sira minɛ ka taa ka u kɔsegi o de jugara kosɛbɛ fala ye sabula yen de sira yɛrɛ wagara kosɛbɛ cɛdenw sera ka kɛnɛ ye o don de Kidalika caman bɛ yen u y'a dɔn k'a fɔ ko dugu ko a bɔra u taya la o la sa sɔgɔmada joona fɛ min ye kalo tile 14 ye kibaruya bɔra ka bin Bamakɔ yan Mali fan caman fɛ maaw bɔra k'u ka nisɔndiya yira min ye maaba caman ye olu ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan nka o y'a sɔrɔ dugu caman bɛ yen minnu ka surun Kidali la fala ye olu dugudenw caman nana ka na Kidali yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ Kidali fana maa caman fana tun bɛ yen cogo min na olu tun bɛ ka bɔ o y'a sɔrɔ jamana dugu ma basigi kosɛbɛ halisa muguci tun bɛ to ka kɛ waatinin na sa armée yɛrɛ tun bɛ a ka albatros ta ka wuli ka jɔw kɛ n'o ye a n'a ka pankurun tɔw
yaasa bamancolen juga wale ka bɔ dugulen no yɔrɔ yɔrɔ la n'o ye CSP maaw ye ka se ka olu bɔ baara la dɔɔni dɔɔni a nana kɛ basigi nana dɔɔni dɔɔni fo ka taa se kalo bannen no fɛɛrɛ minnu tun bɛ yen n'olu bɛ se ka sigi sen kan duguden minnu yɛrɛ tora dugu kɔnɔ n'olu ye armée tun bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kibaruya ta nasira fɛ fala ye u ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka ɲininkaliw kɛ sufɛ wulikajɔw min ye fɛɛrɛw ka sigi sen kan mɔbili minnu bɛ yen olu kana se ka taa bala yɔrɔ wɛrɛw la tuguni bamanci jɛkulu tun kɛlen ka mugujugu don yɔrɔ o yɔrɔ la k'o bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi abe baara agel ok tesalit nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen sera k'a furan k'a ban pewu ka sɔrɔ k'a fɔ sa ko min ye kɛlɛkɛcɛ tɔw ye n'o ye armée ka minɛn tɔ minnu tun bɛ yen n'olu bɛ bilalen don Gawo kɔnɔna na k'olu ka u kunda min ye Kidali kan baara yɛrɛ n'o ye dugu lakanali ye u ka sɔrɔ k'o daminɛ kɛlɛkɛcɛw fala ye an ka maa caman binna dɛ an ka denmisɛnnin biyɛnkɛnɛ caman u y'u ni di Kidali kɛlɛ la an ka funanŋɛni caman u kalikan kun ye Kidali kɛlɛ in ye k'a daminɛ Anifis ala dɔw joginnen u ma sɔn u ka Kidali kɛlɛ ka f'u kɔ wa caman fana an donnen Kidali fana ka tila ka menakan ninnu minɛliw daminɛ yɔrɔ dɔ in tɔgɔ di agolɔk ninnu minɛliw daminɛ kɛlɛ fana taara guwan yen tuguni sabula bamanci wale ni wale kɛbaw minɛnw kun tor'u bolo ka se ka baaraw kɛ o la sa a yera k'a fɔ sa dugu minɛlen fala ye a don fɔlɔ maaw ye mun ye o ye irisi minnu tun bɛ olu kun y'u ka drapeau dulon Kidali fort la nka a tilara ka falen ka kɛ Mali drapeau ye yaasa basigi ni lafiya bɛ na min ye o ko hukumu de kɔnɔna na sa novembre kalo tile 22 jamana ɲɛmaaw ko min ye général Gamu ye k'ale ka kɛ Kidali gouverneur ye fala ye ni ne nana ni baara yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔyali ye sabula Gamu yani ale k'a ka gouverneur maaw sigi fala ye ale yɛrɛ ka kɛlɛkɛminɛnw ta ka jigin kɛnɛ kɔnɔna na womisɛn mun bɛ yen dogodogo ɲɛ mun bɛ yen armée kun ɲinɛnen no yɔrɔ minnu kɔ ale fana nana ka na o sinsin ka sɔrɔ k'a ka gouverneuriya baaraw k'olu daminɛ Kidali kɔnɔ dɔɔni dɔɔni maaw hakili ka sɔrɔ ka sigi anw minnu kun bolila fo Buresa u taara an nɔfɛ ka na k'an ka na ko kɛlɛ ko tɛ k'an k'an sigi n'an tɛ se maa ma maa tɛ se an ma anw minnu fana kun ye Alizeri sira minɛ u sera k'an dɔw lasegin hali bi Gamu bɛ ka mɔgɔw lasegin k'u lasabali u ka na Kidali kɔnɔna na u ka n'u ka baara kɛ a bɛ ka ɲɛ dɔɔni dɔɔni a ma ban mɛ fɛɛrɛ mun sigira sen kan fala ye ka se ka Kidali bila sen kan ka se k'a ni kura fiyɛ a la parce que Kidali kun kɛra dugu ye ACEA ale tun bɛ kiiriw tigɛ kasobon tun bɛ ale de bolo polisi tun bɛ ale de bolo MNLA mɔgɔw olu ta kɔni kun ye dugu kɔnɔ yaala ye jɛkulu saba in n'o ye MNLA ni ACEA ni MIA ye olu bɛɛ lajɛlen de tun kɛlen don ka dugu in fan tilaw ni ɲɔgɔn cɛ checkpoint ni fɛnw a n'a nafasɔrɔ yɔrɔw i yɛrɛ ye k'a fɔ kɔsa in na Sajo taalen ye dagamana ko yirala mɔgɔw la so minnu tun bɛ ka jɔ yen min ye sanu tun bɛ ka bɔ yɔrɔ minnu na baara minnu tun bɛ sen na bi min ye Elhaji Gamu ye ale taalen de fala ye an bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn o ka nɔgɔn ni maa ye maa min t'an ka kan mɛn ale sera ka fɛn caman bɛ yen k'olu ban ka dugudenw hakili sigi kuma tɛ bi a yɛrɛ kɛlen don ka min farida o ye bɛn ni kelenya cɛ fɔ ni kan bɛɛ ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma Gamu bɛ k'o kɛ nka gouvernement yɛrɛ sera ka mun kɛ n'o ɲɛna kosɛbɛ o ye ka ministres ci joona u ye ministres ci bɛɛ ka t'i ta lajɛ kalanko ye min ye sirako ye nka force fila minnu taara kosɛbɛ surasiw kɔfɛ fala ye o ye gendarmew ani polisiw ye bi kɔni bɛɛ bɛ yen douaniw bɛ yen bɛɛ seginna ka taa Kidali baara min bɛ sen na dɔ ka se ka fara a kan yaasa Kidali a seginna an ka jamana bolo kɔnɔna na cogo min na a ka so ka sinsin san 2 in ɲɔgɔnna caman ala ka o fana yira an na min ye Kidali a segilen Mali ka hukumu kɔnɔna na Asimi ye kuma dɔ fɔ o don fala ye kɛlɛ in tɛ yan ye koyi kɛlɛ in ɲinikun bɛɛ lajɛlen o ye Kidali de ye an bɛ fɛn o fɛn na a kɛkun ye Kidali de ka an ka kɛlɛkɛcɛw dɔw bɔ yen olu kana fan dɔ fɛ u ka yobo yaba olu ka se ka don nka bi Kidali a bɛ Mali bolo ko nɔnɔkɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ fala ye an yɛrɛ ka marabolo in yɛrɛ tilancɛ fɛn fɛn minɛna a bɛɛ bɛ ten parce que an ye bɛrikaw sɔrɔ surɔ u ko ko minɛn caman taara d'u ma sisan olu yɛrɛ tun bɛ wuli ka jɔ fɛn minnu kɛ fɔlɔ agɛlɔki fana olu fana ko k'olu ka dispositif renforcera nka yɔrɔ min bɛ nin bɛɛ la kɔlɔsi o ye Tesaliti ye k'an amachage wala i ma se ye dɛ n'i bɛ yen kɔni i bɛ diɲɛ sanfɛ de Tesaliti i m'a ye a binna don min na Musa Tarawele ala ka hinɛ a la a kirinna parce que Tesaliti ye yɔrɔ belebeleba de ye fala ye wa dugu jukɔrɔ nafaw fana bɛ yen
mun fana barika ka bon sɔgɔmada in na an ye nin bila kado nɔ na tasibila min ye bonyamasegi wale ɲuman dɔn ka ɲɛsin maa o maa n'o y'i sen don nin ko in na ka se ka armée ale ka se ka nin kɛlɛ kɛ fɔlɔ bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna dugulen minnu bɛ Kidal u ye baara min kɛ nin ko in na a dara olu tɛ se ka fɔ ka s'a dan na maa ma falen minnu bɛ yen n'o ye kabilatigiw ye u ye baara min kɛ nin ko in na u ye jamana dɛmɛni min kɛ nin ko bɛ se ka kɛ cogo min na o ka ca ni ba n'a si ye maa minnu bɛ yen n'u tɛ kuma u tɛ fɛn fɔ u kun sigilen don ka nin don in kɔnɔ Kidal o de fana jama kun ka ca kosɛbɛ nka bi min jara ne y'a bɛɛ la fala ye tasarama y'a ko la Kidal dugu kɔnɔ mɔgɔ ye ɲa minɛ hali kunungo sɔrɔ y'a ye Musa Ba ka kuma na ko kabi ko in daminɛna maa si tɛ se k'a fɔ don kelen da kelen ko kala karila maa la Kidal k'a la wa o bɛn in u kɛlen don k'o sinsin an b'a ɲini o fana ka taa ɲɛ nin ye an ka sɔgɔmada in na kado place ye bonyamasegi ni waleɲuman dɔn ka ɲɛsin an ka cɛdenw ma min y'an ka wolomasiri tabaw ye ko baara ko a ɲɛna lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ kunu Kidal dugu kɔnɔna fala ye min ye gouverneur ye ale ye baaraw kurumbo karili kɛ min bɛ kɛ Kidal ale segili ka na Mali ka hukumu kɔnɔna na o san filanan baaraw o kɛra kunungo Kidal a baaraw daminɛli ɲɛnajɛ minnu kan ka kɛ sa basigi ni lafiya cɛfɔ ni kanbɛ hukumu kɔnɔna na min ye général de division Alhaji Gamu a ye laseli kɛ laseli ye tali kɛ sa baaraba min kɛra wolomasiri tabaw fɛ maaw y'u ni dili min kɛ ani wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra yaasa basigi ni lafiya ka na Kidal barabolo kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye faso ka cakɛlaw ye olu ka se ka segin ka na a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ a ye foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya général d'armée Asimi ale ni wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka ko kɛcogo yaasa Kidal ka se ka segin Mali ma cogo min na i n'a fɔ Mali jamanaden tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ cogo min gouverneur y'a yira fana k'a fɔ ko min ye cɛw ni musow caman olu ye baara kɛ nin ko in na a ka sinsin ka dɔ fara a kan hali bi Kidal ka se k'a ka yiriwali baaraw kɛ min ye bɛn ni kelenya k'o sinsin Kidal kɔnɔna na u ka kɛ ni fɛɛrɛ minnu sigira sen kan nin san fila in kɔnɔ ka dɔ fara olu kan ko o ye ale sago ye Gamu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma cɛbaw ale ni diinɛkuntigi ni kabilakuntigi minnu bɛ yen n'olu ye baara kɛ k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko Kidal segili min filɛ nin ye ka na k'o de ɲɔgɔn tɛ bi Kidal dugu kɔnɔna na k'ale ka baaraw faama bɛna kɛ minnu ye o ye basigi cɛfɔ ni kanbɛn san fila in hukumu kɔnɔna na sa ɲɛnajɛ minnu labɛnnen don u bolo o bɛna tali kɛ barosigiw la min ye fasoden ɲumanya waleyaw ka taa bɔ maakɔrɔw ye ale ni kabilatigiw ye farikolo ɲɛnajɛ seko ni dɔnko u bɛna o kɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sa bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na san fila tɛmɛnen min ye Gamu ye a ka kumakuncɛ la sa a ye dugudenw yɛrɛ fo ka wulikajɔ n'u ka ko faamu u ka bɛn sinsinni na don o don k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa jamana min ye Mali ye Mali min lafiyalen o bɛ se ka sigi cogo min Kidal ale sanuyalen jɛlen o kɔnɔna na a ko fana ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Mali fan 14 an bɛɛ ka bɛn ni kelenya ni basigi ni cɛfɔ ni kanbɛn ani yiriwali an ko k'an taalan ye i n'a fɔ Kidal ale bɛ ka o sigi sen kan cogo min na gouverneur a y'a yira sa k'a fɔ ko kɛnɛ nin kɔni dayɛlɛlen don e ko Kulukoro ka denmisɛnninw man ka taa a fala ye Kulukoro ni Buguni olu kan ka taa a ko kɛnɛ ka Kidal n t'a dɔn n'u sera ye ka ban n tɛ u bɛ programme na u ni Kidal conseil régional denmisɛnninw olu kan ka jɛ ka baara dɔ kɛ maison luxembourgeoise ale kɔnɔna na n'an seginna ka na Bamako nin y'a dɔgɔkun kelen ye chauffeur tun ye laɲini 6 kɛ Mali gouvernement fɛ yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na 2 kɔni o ye sen sɔrɔ min ye chauffeur minnu joginna ka se ka olu ta k'u furakɛ gouvernement ye o layidu d'u ma kunungo k'i tɛgɛnɔ bila o sɛbɛn na chauffeur minnu fana fatura fala ye u den minnu bɛ yen n'olu tor'u kɔ sa olu fana bɛna ta ka fara jamana ka denmisɛnninw kan an b'a fɔ o ma ko pupille de la nation
o baara fana bɛ sigira sen kan nka ale sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taa jamanakuntigi de fɛ a k'a tɛgɛnɔ bila min ye u ka laɲini tɔ 4 ye minɛn minnu bɛ katikaw fɛ ani minɛn minnu bɛ senegali ko fɛɛrɛ bɛna ɲini o la u ka convention collective ko hukumu kɔnɔna sa décembre kalo la ko bɛna baro sigi kɛ hakili jagabɔ ka kɛ sa u ka baara laɲini tɔ 4 ninnu olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na hakili sigi ni basigi ale hukumu kɔnɔna na min ye Sulemani Jalo n'u b'a wele ko Joli ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'ale ye sotarama bolilaw ka ɲɛmaa ye ka taa fara min ye Sulu Bajɛ ni ale ye Sinakɔr secrétaire général ye u ye ninnu bɛɛ lajɛlen y'u hakilila yira u ko ko gouvernement ye nin min kɛ nin ye nin tɛ se ka bɔ olu kɔnɔ u se fɛn fɛn u n'o kɛ sa yaasa jamana ale bɛ se ka lafiya cogo min na kunungo minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni pétrole feerelaw ka tɔn ye ɲɔgɔn ye fala ye fɛɛrɛ ni dabali kura minnu sigira sen kan sa min ye pétrole feerelaw ka tɔn ye u ko ko sɔn nɔgɔya ka k'u ye hali bi gouvernement ye fɛn caman kɛ mɔbiliw bɛ taa ta ka na mɔbiliw lankolon bɛ taa baaraw bɛ sigi sen kan nka douane na yan baara bɛ cogo min na ko k'o teliya minisiri kɔni ko sa ko douane bɛna baara kɛ su ani tile yaasa camion citernes u kana balan ye chauffeur ka min ye pétrolier ka tɔn ye n'o ye taji feerelaw ka tɔn ɲɛmaa ye a k'olu ye laɲini min kɛ n'olu sabatira fala ye ko ni ala sɔnna a ma dɔgɔkun nataw la k'an ti aran jɔlen Bamakɔ tuguni sabula o bɛna ŋɔni caman de bɔ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la douane ale fan fɛ ko k'a fɔ bɛɛ directeur min bɛ DGCC kunna n'o o ye Gideon Danbele ye maa minnu b'a fɛ ka taji ta budon na fala ye k'a ma se i ka wuli ka t'i jɔ olu ka yɔrɔ la koyi DGCC i b'o dasi bɔlɔlɔ sanfɛ i b'i ka laɲini i b'a don i b'a fɛ ka min kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ yen bugunatigɛ i bɛ tugu a nɔfɛ fo ka taa se a ko kuncɛ yɔrɔ ma waati min na bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ to k'a lajɛ waati ni waati n'i ka jaabi dir'i ma i b'o fana sɔrɔ bɔlɔlɔ fana sanfɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ kana fɔ k'i bɛ taa i to olu da la k'a fɔ k'i b'a fɛ ka taji sa bidɔn ale kɔnɔna na faamuyali ko ɲuman ko bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ sɛbɛn in na ale bɔra Gideon Danbele ale yɔrɔ an ka jamana marabolo caman hali bi fala ye i n'a fɔ Segu Moti Bla San Kucala Baɲangara olu bɛ degun kɔnɔna na bi kosɛbɛ k'a sababuya kɛ tajiko dɛsɛ ye tajiko dɛsɛ su ani tile min ye musow ye k'olu ma yɛlɛma kɔlɔndaw la sawa sabula min ye kurante ni kurante ji fana ti sɔn ji bɛ marase ni kuran de ye fala ye o la sa Moti musow kɔni i b'olu de su ni tile kɔdaw badaw ale ni maa minnu bɛ yen ni sato bɛ olu bolo n'o ye jibo n'o ye ka taa ji ta ye su ni tile maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko jibo n'o yɔrɔ min kɔni tun bɛ yen sa a caman tun bɛ yen min ye su 100 kɔ o de bɛ sigi tile kɔnɔna na Fatumata Kɔnte n'ale bɛ Bacila Fatumata Kone Fana Bacili n'ale bɛ Kɔntelakaw ka sigi la ale musojɛkulu ka ɲɛmaa ye a ko kuma dɔw la k'olu bɛ to ji nɔfɛ ko fo ka taa se kɔlɔn yɛrɛ ji ba o kɔrɔ u bɛ kɔlɔn ji bɛ soli sa kɛ fo ka taa se kɔlɔn ji bɛɛ lajɛlen banni ma ko nin olu kalo kelen olu bɛ o la muso denmisɛnninw npogotigiw bɛɛ lajɛlen k'u kabankun bɛɛ lajɛlen sɛgɛnna ji ta fɛ koyi min ye o waleya kelen ye k'o de fana bɛ Kucalakaw fɛ yen Kucala kin ka dɔgɔ bi aranjan ti jɔyɔrɔ min na ji ɲinini na Gwado musow olu fana ye baara fara u ka baara kan n'o y'a sɔrɔ maaw kɛlen ka t'u jɔ Bamakɔ yan ko ka taji ɲini olu jɔlen don ka ji de ɲini kɔlɔnni mana ye maa min fɛ yen jibondo mana y'i fɛ yen fala bɛɛ lajɛlen bɛ t'i ka so Worokiya Dawu ale min ye musow ka tɔn ɲɛmaa ye sa n'o ye Miɲangalakaw ka musow ka ɲɛmaa ye a ko nin ye baara ye koyi k'olu ka Gwado baara ko ji ɲini fana farala ka tuguni fala ye taama bi ni ka n'olu kɔkari su ani tile nka bɛɛ n'a ta u ma dusumangoya nin waati na min bɛna na ko in gɛlɛya kalanw taara denmusow ni denmisɛnninw cɛmanninw bɛɛ lajɛlen bɛ taa a jiko ka gɛlɛ solika wuluw bɛ a la ka se ka olu fana ka saniya kow kɛ ko k'a lajɛ sa SOMAGEP ale ni énergie fala ye ko ka taa taji di olu kɔni ma hali n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ dugudenw tɛ taji sɔrɔ u k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ sigi sen kan SOMAGEP ani énergie u ka taa taji di olu ma olu ka se ka taa ji di ni ji sanuman bɛ sɔrɔ hali ni yelen tɛ yen o tɛ degunba ye nka ji tɛ yen yelen tɛ yen o bɛ dɔ fara bana kan u kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ ko k'o fɛɛrɛw sigi sen kan fala ye 20-20 hukumu kɔnɔna na min ye 20-20 ɲɛmaa ye n'o ye trésor ɲɛmaaba ye a bɔra ka dantigɛli kɛ ko kura zeyi ko sefa wari miliyari 6 o de dira énergie di Mali ma k'a ka taji marayɔrɔ dilan a yɛrɛ ye stock de sécurité k'u k'o dilan u yɛrɛ ye ni miliyari 6 in ye u ka groupe électrogène minnu bɛ fala ye k'u ka olu fana larawulili baara kɛ zeyi wari dira k'a di a taa yɔrɔ fɔ zeyi 6 milliards énergie fana ka k'i jɔ a ko ala sago ye fala ye e m'a ye facture tɛ si maa fɛ yen dɛ
facture tugu ma in bet be kare kono na seba be pim pam nga be prepare fana ma no sana oni soma zebu daga facture te ga flight ma shiga dugo no tukuni do fana wolu war munu mena fala fana ko ga barake muga bet se ga dulu fana doro ma kuma be o ze ngoni kuma fora ga je ko ka do u ka taji mara yoro la ani ka groupe entretien kana ayini ne fo anga taji anga kuran soro kuran mi man dlo ne mo taji la de amode la yini ke no sraga sigi senga monsieur le ministre no e mawi bara musuka fa be nye ola chestri ni timinanja al sauka ke fala e amena on yere fa sigira woro nan kon nana kunungo minye kiri soye ani kiri tiga so ni kiri tiga la uluga walanta tumbe abe fomi masana nzara kana ko rentrée de cour et tribunaux bara kera Bamako ya cour suprême ale konna na mi samba flan muga ani duru samba flan muga woro o bara o bela jele kiri ko tabuna gunga sawo nyama ya taraka national darme asmima ale mi yere conseil supérieur la magistrature nyama bayi bara nye talike muna sa o ye ka fosa ko jamana sariatigu jamana musaka la kolosili bara o uluko ku tala nye ya sa mi ye maraka tugo be saka nye tugo mi ye ni kene nye falai premier ministre ale tumbe a kene ka no national de division abla maiga e national de corps d'armée Maliki Diaw no conseil national de transition nyama ale tumba kene ka mi ye chala sike jekulu nyama o chama tumbe cour suprême yere nyama ale fana tumbe kene ka sharia ministre o tumbe Bamako gouverneur tumbe kene ka sigira worona maire tumbe mi ye batoni no avocat ga beretigi e falai ale fana tumbe kene ka kata se sharia tigi chama mani ma falen ba chama hakili jagabo mi tumbe ako kene ka falai ko jamana nafolo ko ka se ka ulu do u daw fe ka se ka bara kene aye jeliya ni tleniya faso jonjon dale ko fe sa mami ye kuma daele o ye cour suprême nyema ye Dr Fatogoma Tera ale ka kuma kona na falai aya yira sa ka foko abe jamana nyema fo anale kene nga ko jarule ko sebe o ba to yele mi da ko chamanga cour suprême yere ale bolo farambe no ale ka section de compte falai obina na yelema ka boy peu ko ke chala tike jekule no institution kurae cour de compte akoko obina na to maraka tuko obina na nye musaka ko la sabula o sharia soin ale sigi kumina na ke munye jamana musaka ko lula kolosi tama wo sogole pigini ni yata jamana to la falai ina nyefo ka ke ni sharia suma kura mun sigira senga juye kalo tle mugan fla samba fla mugan ani saba ko ba yira saka foko section de compte ale bina yelema ka ke cour de compte obina na to sa abe bo mi cour suprême ale ka bolo fara konna na Nasogoma Tera ya yira ka foko ijeliya ni tleniya yi o ba to minye ulu mau ulu yɛrɛ bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ min ye cour suprême kan jamanakuntigi ale ka kumaw kɔnɔna na ale ye i da don baaraba minnu sera ka kɛ san tɛmɛnen na min ye Asimi Goyita ye a y'a yira sa k'a fɔ ko kiiri tigilamaw k'u ye baara caman kɛ i n'a fɔ Fatɔgɔma yɛrɛ tun ye jira o sɛnɛ kan o ye k'a fɔ sa ko min ye kiiri jaabi 1000 u y'o di sɛbɛn minnu bɛ fana n'u sera ka olu kɛ u ka parquet kɔnɔna na o fana bɛ taa se sɛbɛn 1000 ma u ye wuli ka jɔ kɛ ka lasɛgɛsɛgɛli minnu kɛ fana olu fana cayara kosɛbɛ yaasa ale ni baara kɛcogo a y'i sinsin min ka fala ye ko ma kɔnɔ ka kɛ ni sɔrɔko ta fanfɛla ye k'a kan ka kɛ ni maaw ye maa minnu n'u tilennen n'u danaya b'u la n'u bɛ se ka baara in kɛ furancɛla fanga ɲɛmaa ka foli ni bonyamasegin kɛ a ye sabula ko a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la o de la bi min ye kiiri ye a bɛ se ka kɛ kiiritigɛlaw hakili tigɛlaw bɛ baara kɛ k'a sɔrɔ maa si tɛ u degun marikurako ta sira kɔni ko o sigilen don sen kan min ye Asimi ye ale ye foli ta n'u kɛ bɛɛ lajɛlen ye a ko sa yɛlɛmaba min bɛna kɛ ale ka laɲini ye min ye section de compte in fana k'a jɔ a jɔyɔrɔ la fala ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen n'o kan ka d'a ma ale bɛna o sigi sen kan o de la u ka so jɔli o daminɛna n'u ka siège kura ye cour de compte in a na bila o kɔnɔ kabini décembre kalo baaraw daminɛna a ko k'u jɔyɔrɔ kɔni ye min ye an ka jamana nafolo an ka jamana wari bɛ taa don wo kɔnɔ fɛn fɛn bɛ k'a la k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ kiiri ko ta nasira fɛ wa u mago bɛ fɛn o fɛn na ale kɔni Asimi tɛna don maa ni maa cɛ kuma tɛ k'a fɔ ko ka se ka baaraw bali u bolo nka a bɛ min ɲini u fɛ fala ye u bɛ kiiri o kiiri tigɛ u k'a danganamaya maaw k'a ye u kana kɛ k'a kɛ kiiri tigɛli ye k'a mara u bolo wa min ye ɲangini ye u k'o fara u bolo da la min ma ɲɛ min kan ka ɲangi u k'o fɔ
calatigɛ jɛkulu fasodenw ka tɔn jɛkulu fɛn o fɛn bɛ yen ni jamana ka nafolo bɛ don a yɔrɔ yɔrɔ la u kana tamakiya maa ma u k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ yaasa jamana nafolo ka don a dondaw fɛ ale kɔni b'u dɛmɛ yaasa u ka se ka o baara in kɛ ka se fo a dan na min ye ko in kuncɛyɔrɔ la sa Fala ye General d'armée Asimi ale y'i kun bɔ ka jigin Bamakɔ ka se ka maaw k'olu fo baara ale bannen yanni a ka taa Kulubakaw fɛ yen an b'o lajɛ ka sɔrɔ ka segin ka na n'an ka kibaruya tɔ ye. Dans un monde en pleine Fala ye Bamexi a baaraw bɛ kuncɛ bi nka yanni a ka kuncɛ kunungo min ye Nigeriakaw ka jamana minisiri min bɛ u ka wolomasiri tabaw kunna n'o ye Mohamed Baduru Abubakar ye ale nana an fɛ yan kunungo a kunbɛnna pankurunjigi kɛnɛ na Modibo Keyita tɔgɔla pankurunjigi kɛnɛ Senukaw fɛ yen a ɲɔgɔn min b'anw fɛ yan n'o ye Général de corps d'armée Sajo Kamara ye foliw kɔfɛ sa maa fila in kɔni u taara min ye dunanjigiso min ye salon d'honneur ale kɔnɔna na hakilina fɔlɔ k'olu yira ɲɔgɔn na yanni baaraw tɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka taa sigi sen kan nin nali bɛ na to sa Mali ni Nigéria ni ɲɔgɔn cɛ bolodiɲɔgɔnma bɛna na sinsin wolomasiri tabaw ka gun kan kosɛbɛ
kuma tɛ nin waati na jamana fila in bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don fɛn kelen ma o ye bamancɔni ka wale kɛbaw ye minnu kɔni ɲɛ tana kɛlen don jamanadenw ni dugudenw ye k'olu kɔni ka baaraw k'olu tiɲɛ taama in senfɛ sa a yirala k'a fɔ sa ko bɛnkan bɛna sira sen kan Nizeriya ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na sa yaasa ka se ka baara kɛ baara min kabini furancɛla fanga maaw sigira san 2024 n'o ye bamancɔni ka wale kɛlɛli ye ka se ka dɔ fara o kan min ye maa kofɔlen ye sa ka taama senfɛ ani général d'armée Ablaye Mayiga fana ɲɔgɔn n'o ye premier ministre ye ka taa fara Sadio Kamara kan o baaraw kɛra premier ministre Dakar la bɛnkan min sɔrɔla o baaraw la n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 waati an n'a da don la ka tila ka o fɛsɛfɛsɛ Irisilakaw ka ministre danga min bɛ ka wolomasiri tabaw kunna ale fana bɛ an fɛ yan baara la a nana Bamex hukumu kɔnɔna na kuna siningo sa ale ni Sadio Kamara kɔni kun ye ɲɔgɔn ye nka kunu min ye Irisilakaw nana ni minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ye Bamex kɛnɛ kan u y'olu yira Sadio Kamara la min ye sɔrɔdasi minɛn minnu bɛ yen n'o bɛ Irisilakaw bolo a dɔw yɛrɛ bɛ yen k'u b'an ka jamana ɲɛmaaw an ka jamana sɔrɔdasiw bolo ka ban u kɔni nana n'u ye ka se ka olu yira ani minɛn kura wɛrɛw waleya in bɛ tali kɛ mun na sa o ye bɛn ni kɛlɛɲan ni boloɲɔgɔnma bɛ Mali ni Irisi cɛ bi ka se ka o sinsin Bamex hukumu kɔnɔna na fana Kulukorokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kulukoro kɛlɛkɛlaw ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ lajɛ yɔrɔ min na an'u bɛ muguci dege yɔrɔ min na u taara ye kunungo sa ka taa baara belebeleba kɛ min ye manamafɛn minnu nalen don n'u bɛ Bamex hukumu kɔnɔna ka se k'u yira maaw la ministre Dawudu ale kɔni tun bɛ taama in na Kulukorokaw fɛ yen mɛgɛ kɔnɔna na sa a yira ka wasa min ye gouverneur ye n'o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye ale fana faral'u kan ka taa fara sa ministre de la défense ka maaw kan Bamex labɛnbaw bɛɛ lajɛlen ani AES jamanaw ni maa nana ko in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka taa bolodege in ale lajɛ ale ni Kisɛci Vamara Berté ale tun bɛ a ko kɛnɛ ka Kulukorokaw fɛ kununga ye min sɔrɔ an ka jako filɛ nin ye marifaw yiratɔla ye kɛnɛ kan marifa AK-47 PKM pistolew drone siyaw bɛɛ minnu bɛ mugu ci ani minnu bɛ lakɔlɔsili kɛ nin bɛɛ lajɛlen de bɔra ka yira maaw la Kulukoro minisiriw marabolo ɲɛmaaw an jɛɲɔgɔn tirikiw ani farafina jamana caman minnu nana nin kɛnɛba in kan ka fara kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka jaw ta kɛnɛ mun b'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ farafina bɛ ka kolo giriya ka sankɔrɔ ta kɛlɛkɛminɛnko sira fɛ ni baara in bɛɛ lajɛlen donna Bamex 25 kɛlɛkɛminɛnw ka suguba ta ko gale an ka jamana kɔnɔ mun n'a sigira an ka jamana ni Turki jamana ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔ an k'a dɔn an ka sɔrɔdasiw bɛ baara min na an k'u dɔn donc ka faso défend o ye bɛɛ de kungo ye koyi sɔrɔdasi dɔrɔn tɛ de an bɛɛ de b'a la donc a minɛnw yirala na Bamako Febac la yen nɔ an ye tile 2 kɛ an bɛ ka yaala minɛn cɛ ɲumanw dronew b'a la a suguya bɛɛ lajɛlen b'a la mais o ye yeli ye maintenant ko min tora o ye k'a yira mɔgɔw la marifa minnu yirala minɛn minnu o seko ye jumɛn ye k'u ci ka walajɛ donc depuis sɔgɔmaden na an nana marifa cikan de bɛ fan bɛɛ fɛ dronew de bɛ fan bɛɛ fɛ c'est que bi na kɛlɛ cogoya yɛlɛmana koyi a ma kɛ fɔlɔ e b'i jɔ yan fɛ ne fana bɛ ɲɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn bɔ ni marifa o non o tɛmɛna koyi intelligence artificielle de bɛ kɛlɛ kɛ bi dronew de bɛ kɛlɛ kɛ bi donc fo an ka fɛɛrɛ tigɛ de pour que an k'an équiper parce que ni mɔgɔ jugu ninnu ni terroriste ninnu ni marifa kelenw de b'u bolo koyi u dɛmɛbaw bɛ marifaw d'u ma u bɛ drone kamikazes d'u ma et c'est très grave donc fo an fana ka fɛɛrɛ de kɛ an bɛ se k'u kunbɛn cogoya min na bi o de laɲinina Bamex y'o de laɲini Bamex ye jamana caman de wele parce que anw fɛ n'i ko lakana ye c'est général mais e ka jamana lakana ne ka jamana ma lakana mais ce qui est certain nin banbanci ninnu terrorisme transfrontalier la n'u tilara ne la o na se fɛn ko i ma kisi dɛ c'est pourquoi n'an bɛ kisi an bɛɛ de bɛ kisi ɲɔgɔn fɛ ala k'an kisi a ma o ko fana an bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ a kɔlɔlɔ bɛ se bɛɛ lajɛlen ma c'est pourquoi an ye bɛɛ wele bɛɛ ka na farafinna ka na an k'an bolo don ɲɔgɔn bolo sa jɔnya juru ni fɔlɔ minɛn tun tɛ d'a ma hali n'an ko an b'a san an ka wari de o tun t'a fɛ o bɛ taa minɛn kolonw de feere a ma n'u ye avion feere avion tɛ se ka pan an bɛ taa juruw de ta o fana b'an ka jɔnya juru tɔ sinsin de ka taa o mana wari d'a ma a ye nin kɛ o fana b'an ka jɔnya juru de sinsin ka taa il faudrait que n'an b'an ka souveraineté
k'o sinsin f'an ka jogow yɛlɛma a tɛ taa o kɔ fiyewu f'an ka jogow yɛlɛma o de ye question ba ni jogow yɛlɛmani jogo tɛ se ka yɛlɛma f'an bɛɛ de ka yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ c'est pourquoi a ye jamanaw wele an ye farafinna jamana caman u bɛɛ nana u bɛɛ y'a ye min bɛ yen nɔ. Bamexi 25 tako fɔlɔ in maa fɛn fɛn ɲɔgɔn sɔrɔ maramafɛnw yirali kɛnɛ in kan bɛɛ lajɛlen sewale ni bɔra ye wa bɛɛ ye dangana sɔrɔ k'a fɔ an ka cɛfini tabaw bɛ ka sebaya mun sɔrɔ a ju ye wulikajɔw ni cɛsiriw ani jɔɲɔgɔn ɲuman mun na n'u bɛ baaraw la Bamacɛ wale ni juguya kɛwale tigilamaw kɛlɛli kama ni ka jamana kɔnɔdenw lafiya. Nin ye marafaw minnu kun bɛ yan nin y'olu cicogo ye Gawokaw fɛ yen sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'a datugura ko sofɛri dɔ kɔni o bɔnɛna a ni na ye bamanciwale kɛbaw fɛ kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye bamanciwale kɛbaw kɔni y'a ka mɔbili de lamini ka mugu kɔni ci sabula ale yɛrɛ tun b'a fɛ k'i senfa ka boli a kɔni joginna sa jogini da in de sa o kɔni juguyara sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛlen don yaasa ka se ka ko sigi sen kan a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na Kulukorokaw fɛ yen min ye cɛncɛn ye ko a sɔngɔ jiginna fala ye n'o y'a sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen a b'a fɔ min ma ko 14 jours o tun bɛ ka feere maaw ma a kɛra 20,000 ani 2,000 ye nin waati in na min ye 10 jours ye sa n'o tun bɛ ka feere maaw ma 15,000 ale cɛncɛn o taara kɛ 12,000 ye 6 jours n'o tun bɛ ka di mɔgɔw ma 10,000 ale kɛra 8,000 ye nin waati in na min ye bɛlɛkisɛ kɔni ye o de sɔngɔ ma bɔ a nɔ na fiyewu ale bɛ 30,000 la n'o ye 10 jours ye maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin sɔngɔ jigin k'o fisara kosɛbɛ sabula sojɔw olu bɛ sigi sen kan an sɔngɔkaw